Ne m'a faamu e ko cogo di? A ye muso sɔrɔ. Muso filɛ nin. Grand frère. E kulonkɛ de la. Mun kulonkɛ bɛ nin de cɛ. Kulonkɛ dɔ de la ka don e ni ɲɔgɔn cɛ. Muso filɛ min na fɛn yiri la e ko jumɛn? Zina, m'a fɛ quoi. Zina ɲɛfɔ a ye sɔnni a ka taa ka dan kɛ quoi. Ka jumɛn ɲɛfɔ? Jumɛn ka taa ka dan kɛ? Grand frère. E bɛ fɛ ka mun ta? E bɛ fɛ ka mun kɛ cogo di? N ka muso filɛ nin ye. An yɛrɛ bɛna taa so i b'an sɔrɔ so. Grand frère. E bɛ fɛ ka mun de kɛ tan? E bɛ fɛ ka mun kɛ cogo di? N ko muso de don, ne de ma furu wa? An yɛrɛ bɛna taa so i b'a sɔrɔ so in nɔ. Zina. M'a ɲɛ. Cɛ kana den sɛgɛn, den ti kana bila kuma la, kuma man d'a ye. I b'an sɔrɔ so. Zina tɛ kuma. Ne kun ko k'e bɛ fɛ ka mun fɔ? A ka ɲi nɔ sa kɔfɛ. Ayi. Kɔfɛ wa? A ɲɛfɔ kɛ. N t'a fɛ ka foyi fɔ. I y'i dalakɔrɔ wale. Ayi. O tɛ se ka kɛ. E ne wele cogoya min na e kun bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ. Jari ne tun b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye dɔrɔn. Ok, ala. A diyara n ye. Est-ce que baro Zina i ka di ne ye ka sago sini kɛnɛya la? Wallahi. I y'a faamu. Sɔni ne ne ka ɲɔgɔn dɔn ne kun tɛ sɔn foyi ma. Mais depuis an ye ɲɔgɔn dɔn ka ban ne bɛ ka baaraw kɛ. A bɛɛ ye ne ye e de ye. N y'a promesse ta ye fana mun wallahi mun fɔ. Mais n'i ye temps dɔɔni di yan ka d'a kan ne kun bɛ retard ba de la mais e de ye ne bɔ retard la i ye n bɔ dibi la. Ne kɔni ka di sago. Mais n y'a tɛ. N bɛ ka tiɲɛ de f'i ye. Tɛgɛ di yan. Zina, ne ma muso foyi bila e kan. E bi taa. Kosɛbɛ. Wa a ka di ne ye ka i furu de n'Ala sɔnna wa n b'i furu fana. Wa min ka di n ye i k'a fɔ ko i sɔnna. N'o tɛ kulonkɛ ye fɔ sɛbɛ. Problème foyi t'a la. Kulonkɛ tɛ. Ne bɛ n sɛbɛ yɛrɛ de la. Ɲamɛ n sɔnna. Diyara n ye. Nka. Nka mun? Ayi non foyi. Ok, n y'a faamu.
Ça va. Zena, mun de kɛra tan? E bɛ mun na an ka so kɔnɔ yan? O tɛ se ka kɛ o. O don ko ne ni e bɔra kuma na. O don tilegan fɛ tuguni. Grand frère bɛ présenté na k'a ka muso. E bɛ fɛ ka fɔ an ye nin wagati ba in bɛɛ kɛ. E kun furulen don. Zena, e bɛ mun ɲini anw fɛ yan? E tɛ se ka na yan. Ka d'a kan ne ma i furu fɔlɔ. Zena, i bɛ mun ɲini anw fɛ yan? Ne bɛ furu de la yan. Furu jumɛn? I tɛ furu la yan dɛ. Ka d'a kan ne b'i furu fɔlɔ. I bɛ kuma de. Mun de bɛ yen? Donc a kɛra cogo di? E bɛ ka ne ka muso tɛgɛ minɛ tan tɔ, mun kɛra? Grand frère. E ye mun grand frère sugu ye? Han? Munna e b'o fɔ mun na? Ne kɔni y'a daba kama de. Ka daba kuma cogo di? Nin y'i jogo de ye ka kɔrɔ. Ne ni den bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna. Ne t'a kalama. Jɔyɔrɔ la kun n'i ma don so. Ne mana tugu muso o muso kɔ, i bɛ t'i nɔrɔ o la. Ma fɛn f'o la. Nka nin kelen na, i taara i nɔrɔ nin na ka nin furu. Munna i ye nin kɛ? E kɔrɔkɛ sugu jumɛn ye tan? Ne ni den bɛ ɲɔgɔn bolo ça fait 2 ans e tɛ kuma mɛn wa? Ne ne b'a dɔn ko e n'a bɛ ɲɔgɔn bolo est-ce que ne b'a ta? E ye kɔrɔkɛ sugu jumɛn ye? Han? E ye kɔrɔkɛ sugu jumɛn ye? N ye mun f'i ye. N'i t'i fɛ ko ka bɔ a la, i b'a bila ka d'a kan ne de bɛna ta. Comme? I b'a bila ka d'a kan ne de bɛna ta. Parce que ne tɔgɔ e ye kɔrɔkɛ prépara sugu min ye. Donc, mun i b'i sen don n ka vie la dɛ? Ci wɛrɛ foyi t'e la n'i ye dɔgɔnin tugula muso min kɔ, i bɛ t'o ta. Han? Tɔgɔ. N ye n ka kuma laban fɔ, n ko de ye mun f'i ye. A bila. Ne ka se k'a ta. Ka d'a kan ne de bɛna furu. Ne ka kuma ban. N'i y'a bila i bɛ sɔn ka taa. Tiɲɛna nin yɛlɛ o kuma da ye. Ko n ka muso bila k'ale k'o ta. Mais a bɛna fa b'a sɛbɛn la Zena dɛ. A bɛna fa b'a sɛbɛn la yɛrɛ yɛrɛ de.
Zena me kila mesi. Ne ko ngo ina na mo yini ala. Explication mo jaze na wa parce que ngolo na wulide kwa. Ni sika ni famu kwa. Ne bina mu explication ne dema. Zena ibi mo na mfia no. Ika explication ni mo. Nini ebora kuma na domu na so na fe. O de o client fait tout e bla kana i joga foko e dile ne ko e ko ni ko kema. O se ke chukudi. Okay, so mina agressivity ni beto. Zena bidile ala kama afunya kwa mundi kera. Hein? Je t'avais demandé ne puis ma drone. Tant donné, tant fitin no ta drone. Hein, mundi kera. Ani mo wore do sa mi ne ko ke Zena muna? Hein? Ne fena fiye goni bi seberila. Mais yakun te sebegalew. Mo ojire la. Hein? Sina kana no fosa. Ne mena ga tandi mo. No fosa mami ka tan ne masa. Hein? Nen ibura kuma na do no do e ka fosi bisa ke to ka fosi fupa. O tene no ere o defo fuiti ne no e. Ko korage ma benya fiye na. Ena kana no fosa. Ni tika soma. Esi baro. O tisika ke ko no korage. O tisika ke chukudi. O tisika ke ko e ka explication pour ni mabani. Tu dois m'expliquer, Zena. Il faut m'expliquer. Explication tini bulu lima. Oui. Je t'ai donné tout. Et qu'on soit ni fini, ni fait un bédabla. Qu'il y a une marama. Clic, le tu n'as pas blati direct là. Non, ça jamais. Il dit mon c'est ça. Il dit fou ça va bon parce qu'il est débita. Sinon il était la fia. Allez pendant que la fia. D'accord moi. Avec il est allé. Oh. Il est allé ne dit dara. Il y a pas moi. Il dit fou ça va bon les deux. Zena. Naam. Aduh, saya tahu sih. Itu nyamangatan sih yang fa. Saya tahu sih. Baasi tɛ saka filɛ musomaninw ka di a bɛ tugu kɔ k'a b'o furukɛla tɛ i bɛ ka n faamu mais juste n mago bɛ fɛn dɔ tiɲɛ na quoi tile fila na a bɛ ka ko dɔ kɛ ne na ni ɲɔgɔn cɛ n mago b'a tiɲɛ na i ka tiɲɛ fɔ n ye quoi a bɛ ka fɛn dɔ fɔ ne ye e kun quoi n mago b'a tiɲɛ na Ne kun ga ina fɔ cogo di. a ko ma ko ne k'i bila k'a b'i ta k'ale ka muso de ye e n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛnna Ne tɛ ka foyi de faamuya nin kuma in na. N ka baasi tɛ. N kɔni bɛ min dɔn Saka ye ne terikɛ dɔrɔn de. Foyi den kelen pete ne ni Saka cɛ. Wa foyi ma deli ka don an cɛ fana. i teri de don. N teri dɔrɔn de don. Fɛn min yɛrɛ y'an gɛrɛ ɲɔgɔn na e ka côté in de. O de la ne ye adamadenya sama n'a cɛ. Bon a bɛ nimɔgɔniya kulonkɛ minnu kɛ ne fɛ. Ne b'olu bɛɛ kɛ e ka part de. A bɛ to k'a fɔ ne ma ale muso ye ne, ale ni ne ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, ale bɛ ne furu, an bɛɛ b'a ye yan nɔ, bɛɛ bɛ a b'olu kuma minnu fɔ ne b'olu miiri nimɔgɔniya kulonkɛ komi e dɔgɔnin don, ne t'a miiri sɛbɛnna kan ye quoi.
n'o tɛ foyi den ni petini n'a cɛ. D'accord, n y'a faamu. Parce que ne bolo n ko défaut bɛ i ka côté de la. Déjà n ye ka version faamu sa, y a pas de problème. N yɛrɛ kan ka min kɛ n b'a dɔn. Tu peux aller maintenant. Fo n ka muso bila k'a ka taa est-ce que ne ma ni fa tɛ fɛ ka don petini na quoi. Don o don kuma dɔ fɔ quoi ko muso ko ni hakili ma na ɲɔgɔn fɛ quoi. Fa yɔrɔ nin ta t'o yɛrɛ nin ta ye fa bilen de bɛ fɛ ka don petini na. Mais n bɛ min k'a la n bɛna fɛn da nin kan min bɛ bama bɔ ji la a b'a faamu. Non, yani ka bɔ. I t'i sigi sanfɛ. Zena. Non. Saka. Baasi tɛ n y'i wele. N bɛ fɛ i ka fara muso la quoi. I ye n faamu. I ye kuma ni fɛn minnu fɔ Zena yɛrɛ filɛ n y'a ɲininka. A ko n ma k'a terikɛ de y'i ye. Ko foyi t'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ k'a terikɛ de y'i ye. O teriya yɛrɛ sɔrɔla ne de kama. Bon j'aime pas man di i ka muso la jɔjɔ chambre kɔnɔna ni fɛnw na. K'a sɛgɛn cogo dɔ la a man di n ye. I tulo bɛ n ka kuma la. Nkalon bɛ da suru la yɛrɛ filɛ a ko foyi t'aw cɛ. Parce que ne yɛrɛ bolo n ko aw bɛ ɲɔgɔn kalama ne ni Zena bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna. A ca ni 2 ans. N'Ala ma ɲɛ ne y'a furu ka ban n bɛ fɛ i ka fara la. O ye kelen. N tɛ fɛ n k'a mɛn i da tuguni ko n ka muso bila i k'a ta i tulo bɛ n na. I bɛ n ka kuma faamu. N tɛ fɛ ka kuma min i da kɔnɔ dɛ ko ne ka muso bila i k'a ta n tɛ fɛ ka min i da kɔnɔ. N tɛ fɛ i ka kuma fila fɔ i tulo bɛ n na.